lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamina. N baden alisilamɛw, Mali kɔnɔ, Mali kɔkan, diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen, ani maa min bɛ ɲɔgɔn fɛ bi, ani cɛba min bɛ ɲɔgɔn fɛ bi, aw kun famana ka Sɛki Amadu Banuko Amadu, aw kun famana k'a sigilen émission na. Ka sababuya tɛ dɔwɛrɛ ye, sababuya mun b'a la, o tɛ dɔwɛrɛ ye, adamadenw mago de sirilen bɛ a la diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ. A bɛ adamadenw ka baara la, o de la a bɛ fama kuma dɔw la ka sigi ka émission kɛ. O kunna bi, an ni aw, ni Ala sɔnna a ma, Sɛki Amadu Banuko Amadu a y'a laɲini bi ka émission kunkurun kɛ bi, ni Ala ni kira jɛnna n'a ye, an ni aw ye, ni Ala sɔnna a ma. O kunna, ni Ala sɔnna a ma, an bɛna kumakan di a ma, ka folikan ni folikan min b'a bolo, a k'o lase silamɛ jama bɛɛ lajɛlen ma. Baramuso bɛ se ka ladege de, nka baramuso ta ɲɔgɔn tɛ se ka kɛ. Aw ka nafɛn izini mandi bɔra aw ni san cɛ tuguni. Tuma min bɛɛ lajɛlen bɛ kule la ko gɛlɛya, ko fɛnw bɛɛ sɔngɔ bɛ ka yɛlɛn ka taa fɛ, baramuso nalen filɛ ka nɔgɔya yɛrɛ nɔgɔya. Nkalon bɔnda. Fɔlɔ, aw tun bɛ sɛba po kunbaba san 150. Sisan, aw ka nɔgɔya kama, baramuso b'o d'aw ma 100 dɔrɔn. O cogo kelen fana la, baramuso sɛba po fitinin, aw tun bɛ min sɔrɔ 70 la, ale jiginna k'a kɛ 50 dɔrɔn ye. O nɔgɔya kelen kɛra aw ye dagani pow fana la. Baramuso dagani po belebeleba, ale bɔra 150 la k'a kɛ 100 ye. A po fitinin tun ye 70 ye, o fana kɛra 50 ye. Nɔgɔya tɛ se ka tɛmɛ min kan fiyewu, o bɛ bɔ baramuso de yɔrɔ ka sin aw ma. Baramuso, i ta y'i ka kow ye. Salamu alaikum. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmani rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata al-mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الكريم، محمد سفينة حبيبنا، محمد بن عبد الله، كراما كاتبين وإمام المرسلين. صلوات لله المبعوث رحمة للعالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maalifiya ye sababu ye. Tiɲɛ. Seko Amadu Sidibe Banuko Amadu Suko, nka ni maalifiya tɛnɛ. Tiɲɛ. Ala ye diɲɛ da dɔnni wa, Ala bɛ diɲɛ wuli dɔnni. Ala ye su ko dɔnni, Ala bɛ dugu jɛ dɔnni. Samiɲɛ donna dɔnni wa, samiɲɛ bi ja dɔnni. Ala ko gafe kɔnɔ: "Adiuni astajib lakum." A ye n wele a hamiw la, a ye ne Ala wele a jɔnnanko a si ɲɛna. Baara minnu tiɲɛna a bolo, i b'a fɛ ka kɛ min ye, a ka se nɔfɛ ko a ye ne Ala wele, n b'aw jaabi. O Ala ko la, a ko: "Tawli lillahi rabbil izzati jami'an la ilaha illa huwa ilahil mashir." A ko hɛrɛ cɛrilen caman tigi ye ne Ala ye. Suratu Gafiri. A ko hɛrɛ cɛrilen caman tigi ye ne Ala ye, wa o ka nɔgɔn ne Ala bolo. Rabbil izzati, ani bonyaw tigi, ani darajaw tigi, ani kɔrɔtaw tigi. Ah, Ala k'o ka nɔgɔn ne bolo. O Ala k'o la: "Man kana yuridu lizzata falillahi lizzatu jami'an." Ne maa min bɛ fɛn o fɛn ɲini, a ɲini ne Ala fɛ, wa fɛn bɛɛ tigi ye ne Ala ye. Bari ne Ala ye jumɛn ye? Ne Ala de ye fa'alu lima yuridu, min mana n diya, n b'o de kɛ. Nka maaw cɛ mun kɔ? Ala ko, a ko: "Sami Allahu liman hamdahu." Min maa kanu k'o jaabi, maa min ka di ne Ala yɛrɛ ye, o b'a yira Ala ti bɛɛ jaabi. A ye gɛrɛ maaw la, Ala bɛ minnu jaabi. Bari aliwadudu, Ala de ye kanu gɛlɛn tigi masa ye. O kuma na sa, n badenw, Ala ko sa, a ko dɔnnibaa min ye dɔnni dogo, o sen tɛ alijinɛ ko rɔ lahara don. Dɔnnibaa min ye dɔnni dogo kunfinw na, Ala ko alijinɛ ye haramu o ma lahara don. O de kama an bɛ ka k'an da dɔnni fɔ u ɲɛna. N'i y'a mɛn i bɛ dɔnni dogo, a ka dɔgɔ de. Ni dɔnni b'i bolo foroba yɔrɔ, i b'a foroba di. Banuko Amadu Sukonkan ni maalifinya tɛnɛ k'a fo k'a barikada. An bɛ nin télévision so in fo, n'o ye M7, M7. Ala ka barika don a la. Wa diɲɛ t'i ja ni sabu tɛ, diɲɛ t'i ja ni dɔnni tɛ, wa diɲɛ bɛ laban dɔnni la, wa a bɛ laban sababu la. Maaw ye ɲɔgɔn sabu ye, Ala kana fɔ sabu. Amina ya rabbi. Alhamdulilahi rabbil alamina. An bɛ min ɲini an filɛbagaw fɛ, maa o maa bɛ k'an filɛ, an b'a ɲini u fɛ u ka a partager bɛɛ lajɛlen ka nin video nin. Ni maa min bɛ k'an lajɛ sisan, u k'a partager. O kunna an bɛ an ka médiaw fo, n'o ye Tɔyifatulayi média, ka taa se Banikɔ TV ma, ka taa se Kibaru Bugufiyɛ ma, ka taa se média tɔ bɛɛ lajɛlen ma. An b'aw bɛɛ lajɛlen fo. M7 mɔgɔw, an b'u fana, an b'u fo. O kunna bi nin ye an ni Sɛki Amadu sigilen de ye, Banikɔ Amadu Sogonka ani Malifinya Tana. O kunna an bɛna ɲininkali min kɛ sisan, o de ye, Sɛki Amadu, an y'a mɛn mɔgɔw ka kumaw na k'a fɔ de, adamaden b'i boli fɛn caman nɔfɛ, i b'i boli ko caman na, mais adamaden ka bangedon sarakali, a ko o de ye fɛn ye, fɛn min ni a ka fisa adamaden ka ɲɛnamaya la kosɛbɛ ka tɛmɛ fɛn caman kan. An y'a mɛn k'a fɔ de, e yɛrɛ bɛ fɛn min kɛ, o de ye adamaden ka bangedon sarakali ye, ka i ka maaninfinya dilan, bangedon sarakali. O kunna Sɛki Amadu, bangedon sarakali nin, i bɛ se ka walawalali kɛ an ye a la wa? O diyalen bɛ n ye kosɛbɛ. N bɛ foli kɛ halisa an filɛbaw la. Maa min bɛ n kinin fɛ, o ye Musa ye, n'o b'a fɔ Banikɔ Musa. Siga t'a la. Sɛki Amadu ka denkɛ don. O don. Min ni dɔnni kolonju bɛna jigin a yɛrɛ kɔnɔ. Siga t'a la. A yɛrɛ b'a dɔn. Siga t'a la. Min bɛ ɲuman fɛ n'a bɛ ɲininkali la, Kasimu Sidibe. Ale don. Ala ka hɛrɛ k'a ye. Ami. Banikɔ TV, o bɛ k'an suivi Siga t'a la. direct la. Tɔyifatulayi média, o bɛ k'an filɛ direct la. Ani Banikɔ média, ani Kibaru Bugufiyɛ, ani Sabu Ɲuman média, ani Sɛki Amadu kanubaw, nin bɛɛ bɛ k'an filɛ direct la. Siga t'a la. An ka foli b'u ye. I ye ɲininka koba la dɛ. Siga t'a la. Ala ye diɲɛ da, sankolo ni dugukolo, Ala y'a da waati ma janya. O kɔrɔ ye di, a ma kɛ waati jan ye Ala bolo. Siga t'a la. E de b'i ka soubassement daminɛ, san don wa, wali san 2 don wa, san 1 don wa? Ala y'a ka diɲɛ da, hɛrɛ min, bɔnɛ min b'a kɔnɔ, o ma kɛ waati jan kɔnɔ. Kɛ waati jan kɔnɔ. Ala k'o la, a ko kalaka samawati wal ardu wa ma bainahuma fi sitati ayawmi. A ko n ye sankolo ni dugukolo, ne Ala ye a dɛbɛli tigɛ k'a jɔ, ani hɛrɛ min b'a ni ɲɔgɔn cɛ, ani bɔnɛ ni awa tɔɔrɔ, k'o bɛɛ bila a ni ɲɔgɔn cɛ tile 6. A ko a daminɛna don jumɛn? N y'a daminɛ jumasi, lundi, tarata, araba, alamisa, juma, ne Ala tilara a la ni n ka masaya bolo fila ye. Ni tiɲɛ. O tuma samedi tɔgɔ ma fɔ nin yɔrɔ in na. O samedi fana, o y'a damadon ye. O don dɔ la, cɛ dɔ nana. Jɔnni Bilali ye nin lakali, n'o ye Alakira sallallahu alaihi wa sallam, a ka ɲɔgɔmɛ dajuru minɛba, ale de y'a lakali. A ko cɛ dɔ nana kira ma don na, a ko Mahamadu, sɛgɛn donna n kan, juru bɛ ne la, n tɛ se k'a sara, ne ka silamɛya bɛ ɲini ka tiɲɛ dɛ. Aa, o kɛra tuma min, Ala kira Mahamadu ko a ma, a ko cɛw, i b'i jɔ min ka salamu bila. Kira tilara tuma min, a ko cɛ in ma, a ko n'i b'a fɛ ka fɛn sɔrɔ, i ka fini ko juma o juma, ni fantanya b'i la nin cogo la. A y'i bolo si udi kulu la, a ko hali n'i ka juru kɛla udi kulu in ye, i ti sa n'i m'a sara. O tuma na cɛ in y'a ko o cogo rɔ, a taara ka faniw koli daminɛ jumadon. A y'o daminɛ, Ala nana gɛrɛsɛgɛ di, k'a sɔn misi wɛrɛ, k'a sɔn saga wɛrɛ, k'a sɔn ɲɔgɔmɛ wɛrɛ, k'a sɔn so wɛrɛ la. O kɛra tuma min na, cɛ in kun bɛna fitiri seli don o don, a bɛ safo seli a fɛ, seli fana t'a da, lazara t'a da. A nana kɛ a nali sa fitiri o fitiri, baganw nana caya, maaw ye kuma caya, cɛ in yɛlɛla bɛlɛ la. A tɔ nana kɛ sa, a tɛna misiri la bilen juma o juma. A seginna ka na Ala kira ma, a ko Ala kira Mahamadu sallallahu alaihi wa sallam, n'i ma dugawu kɛ ne, a ko ne bɛ ɲini ka bɔ silamɛya la, ne bɛ ɲini ka bɔ silamɛya la, ne tɛ ka farida sɔrɔ bilen. Kira ko a ma, a ko a kɛ bɛ di cɛ, a ko nafolo cɛya bɛ kojugu, n bɛ k'a ban yɔrɔ ɲini Ala yɔrɔ, n kana kafiriya. Kira ko a ma, n'i b'a fɛ nafolo in ka ban, i ka fini ko araba don ani samedi don. Cɛ y'a ka fini ko la min k'a dun bɛ n'o kan, a kɛra komi n'i ye ji kɛ minɛn kɔnɔ k'a da yɛlɛma k'a dabiri, nafolo banna pewu. O tuma ni se tɛ maa min ye, i ka fini ko juma don, ni Ala sɔnna, i ti sa, i bɛ kɛ waritigi ye. Ni maa min ye nafolotigi ye, n'i ye dawulatigi ye, faama, i farati i ka fini ko i la araba ni samedi, n'o tɛ i mago bɛ sa yanni i ka fanga ka ban. N'i kɛra waritigi ye, i ka wari b'i ban yanni i ka sa. A y'a kɔlɔsi o la, araba don ni samedi don, o de b'o ban. O tuma na Nin don minnu fɔlen filɛ, adamaden ka fɛn bɛɛ lajɛlen de jɔlen bɛ nin don in kɔnɔ. Ala y'a fɔ cogo min na, fi sitati ni ayawmi, tile 6 ye ka taa bila tile 7 na, samedi ya 7nan ye, adamaden ka ko b'a kɔnɔ. Ni maa min bangela don min, ni min bangedon ɲɛ sɔrɔ, i ma saraka bɔ, e t'a jiri dɔn, f'i tor'i kunfɛ, i bi don ko dɔ kɔnɔ. N'i kɛra maa si tigi ye, i bi sa don o don, a b'a sɔrɔ i murukulen salen don. Wolodon sarakabaliya b'o kɛ maa na. Maa bi den dɔ wolo, i bi kuma a fɛ, a t'i lamɛn, i bɛ kɛ komi fa ka don i la den fɛ. Bangedon sarakabaliya b'o kɛ. Maa den ka wuli ka kɛ zon ye, fa tɛ zon ye, ba tɛ zon ye, nka den bi yɛlɛma ten ka kɛ bandi ni zon ye. Fɛn wɛrɛ t'o kɛ dɛ, maa bangedon b'o kɛ. Ɔ, n'u ɲɛna bangedon ye, u bɛ k'o de kɛ komi nafolo baara, o t'o ye koyi. A n'o ka jan. Maa yɛrɛ bangedon b'a to i daminɛkɛ t'i co. Bangedon sarakabaliya, i b'i kɛ motokolon dɔ kan, a bɛ t'i talo k'i bila mɔbili da dɔ ɲɛ, i ti goro. Bangedon diminen b'o kɛ, n'o ye maa daminɛkɛ. Maa daminɛkɛ jinɛ, ni miliyari b'i bolo, i mana kɛ cogo o cogo, i b'i kɛ i b'a fɔ miliyaritigi dangalen ye, i tɛ se ka foyi de bɔ i yɛrɛ ye. Ni tɔgɔ b'i la, a bɛ kɛ tɔgɔtigi dangalen ye ni bangedon saraka tɛ. Ni dɛmɛli jugu fitinin kɛra k'a sɔrɔ i bangedon ma saraka, a b'i minɛ o yɔrɔ bɛɛ. Ni bangedon ma saraka, n'i kɛra muso ye, i ka diɲɛ ko o ko mana daminɛ, o bɛ da sira la. N'i ye jago daminɛ pewu, dɔw bɛ yen, e alajɛ kɛ, dɔw bɛ yen, u ye asɛti sugu bɛɛ da u kun, dɔw bɛ yen, u ye jagokɛminɛn sugu bɛɛ sigi suguda la, maa dɔw bɛ yen, u ye fɛn bɛɛ lajɛ, a si ti ɲa. Maa bangedon sarakabali, hali ala deli ti minɛ a bolo, ala mako t'a la. O tuma, maa bangedon sarakabali, i ni maa ti ɲa, i dɛmɛ maa bɛɛ, i ni maa b'i jɛ, a b'a fɔ a b'i dɛmɛ, a bɛ dɛmɛ daminɛ dɔrɔn, a ti fara hɛrɛ la. Maa bangedon sarakabali, i ni jigila maa bɛɛ bɛ kari ɲɔgɔn na. Maa bangedon sarakabali, den bɛ se k'a dalaminɛ i b'a komi a filama. Maa o maa ka hɛrɛ bi na i ma, o tigi bɛ k'i jugu ye. Maa o maa bɛ se k'i dɛmɛ, a bɛ kɛ komi daminɛkɛ jinɛ bɛ taa fɔ tulo kɔrɔ ko kana sɔn. Maa bangedon n'a ma saraka, tellement k'a kungo ka gɛlɛn, ka muso co furu kɔnɔ, daminɛkɛ jinɛ in b'a yɛlɛma k'a kɛ cɛ dɔ ye, i yɛrɛ furu cɛ terikɛ koyi, ka taa sugo da i cɛ la, k'a ye a terikɛ yɛrɛ ni e bɛ baro la, u sigilen bɛ ten. Ni cɛ wulila dɔrɔn, a bɛ kɛlɛ b'i kan dɛ. O bangedon bɛ nin bɛɛ kɛ. Maa bangedon sarakabali bi taa fɔ muso in tulo kɔrɔ don o don, a b'a f'i ye i ka minɛnw jɛ, i ka minɛnw jɛ. A b'i futinɛ ka bila o la, i b'i furu sa, a tɛ furu ɲa, a tɛ ko laban, a ka foyi ti ɲa, wari ti segin a fɛ. Mɔ bangedon bɛ nin bɛɛ da adamaden kan. Maa bangedon, hɛrɛ mana proposer ye, hali ka n'i jigi da kan. Maa min bangedon ma saraka, maa bangedon y'i ka ko ye, si bi kɛ adamaden la, mɛ bangedon sarakabaliya, a tigi bi taa accident dɔ kɛ k'a yɔrɔ dɔ kari ten. O b'a sɔrɔ baara dɔ k'u proposer, a bɛna o kɛ dɛ, a bɛ si wɔ curo ten. Maa bangedon sarakabali, a tigi bɛ kɛ komi a dangalen don. E b'i hali ka bolifɛn kalifa la sa, a bɛna f'i ye k'a ye accident kɛ. N'o kɛra chauffeur ye o la don, n'o kɛra wale mɔbili bolibaa ye don, hɛrɛ o hɛrɛ bi d'a ma, o bɛ tiɲɛ a bolo. Bɔn, maa bangedon saraka baliya, a bɛ fɔ o de ma ko saraka dɛsɛ. Adamaden caman mako salen don, fɛn wɛrɛ tɛ dɛ, nin yɔrɔ in de b'a kɛ. Nka n'i ye bangedon saraka, n'i b'a fɛ min kɛ o kɔfɛ, n'i y'o kɛ, i b'a ye a bɛ ɲɛ i bolo. O tuma, bangedon sarakabaliya, n'i y'a lajɛ, a ka jugu ka tɛmɛ adamaden dɛmɛ jugu kan. Maa bangedon sarakabaliya bɛ min na i kan, hali jugu t'a da i kan. Maalefin ye dacogo fana ye, maa yɛrɛ dacogo a bɛ min na i kan, hali jugu t'a da i kan. Maa dɔw dan bɛ, u ka hɛrɛ bɛɛ ngɔlɔlen don k'a don so kɔnɔ. Maa dɔw dara, a ka hɛrɛ cɛbɔlen don. Dɔw ka hɛrɛ yakubayalen don ka yɛlɛ, dɔw ka hɛrɛ jigilen don sen kɔrɔ. Nin bɛ adamaden dacogo la. Dɔnnibaa o dɔnnibaa, n'i ma nin yɔrɔ in dɔn, i kan'i sigi a kan ko dɔnni b'i la dɛ. Maaw lajɛ, i bɛ maaw lajɛ komi wa sogo minnu bɛ kungo kɔnɔ, baganw. Maa dɔw bɛ yen, i b'u da tigɛ tugu ye ta dabu m'u jukɔrɔla, i b'a sɔrɔ o bɛ dugu ma, o bɛ ta sanfɛla ka surun. I b'a komi a tɔgɔ ye di, i b'a komi jɛgɛ dɔ bɛ yen tan, n b'a fɔ requin. Han, dɔw dabu m'u jukɔrɔla ka surun, sanfɛla bɛ sanfɛ. O tigi n'a y'a dabiri fɛn o fɛn na, Ala b'o yakuyaya o ye, o ti to kuma la. O fana ye datigɛ cogo dɔ ye. Maa dɔ da bi bɔ k'a misɛnya ka tila k'a kun jigin tan, o tigi da tigɛra fara kan. Bon, o ti hɛrɛ sɔrɔ. Ɔ, ni i cɛ taara bɛn o ma, a bɛ sa sɛgɛ rɔ. A bɛ sa dɛ. N'i m'a ɲɛɲini, wa ni muso bɛnn'o ma, a bɛ ten dɛ. A bɛ ten. Donc fɛn ninnu mun di kɛ ten fɔlɔ. O de kama denmisɛnnin tɛ muso ɲinibaga ye furu la. Denmisɛnnin tɛ muso ɲinibaga ye. N'i tɛ nin dɔn, n'i ye muso ɲini i yɛrɛ ye, i taara ta, o i taalen ɲɔsi san sugu kɔnɔ, i tɛ ko tɛna, sɛmɛɲɛ ye kalo 6 ye, nka i taara ɲɔsi min san, i bɛ taa sɔrɔ a ɲɔsi bɛ taa jɔ kalo 8 na. Ni ji tigɛra, i ni ɲɔ kunkun dama bɛ don so kɔnɔ. Siga t'a la, nin ye tiɲɛ ye. Ɲɔ min ye kalo 3, sɛmɛɲɛ ye kalo 6, n'i taara o sa sugu la, e t'a kalama, ka n'o ɲɔ si da i sigi bɛ ko tɛna, i tɛ min sugu dɔn. O tuma o denmisɛnnin ka muso ɲini ye. Denmisɛnnin min bɛ muso t'a yɛrɛ ten k'a cɛ ka ɲi, an kun bɛ ɲɔgɔn bolo ka sin k'o ta ten. Ɔ tuma na e ka maaya bi don galama la, i t'a kun dɔn. A ye kow ɲɛɲini. Dɔnni ye tiɲɛ ye kɛ. N'i donna sange kɔrɔ k'i da, i bɛ sange kalasira ye. Nka n'i tɛmɛna a da fɛ, e b'a ye birifini bumulen ye, birifini tɛ dɛ. Kalasira b'a la. O kɔrɔ ye n'a ma gɛrɛ a dɔnbaw la, a t'a ɲɛ sɔrɔ. Banikɔ Amadu, sugonkan ni maanifinya tɛnɛ. O tuma na sa, an bɛ don in da don min kan, o ye jumasi don ye. Jumasi don, o ye Masa Solomana ka don ye. Masa Solomana, Idirisa, ka se awa Lutu ma, olu bɛɛ lajɛlen ka adamadenya gengena ka bɛn don min ma, o de ye jumasi. N'i kɛra jumasi den ye, nɛgɛ baara ka di i la, sanu baara ka di i la, dugukolo baara ka di i la. O tuma na n'i kɛra jumasi den ye, o tigi o bɛɛ lajɛlen baaraw ka di i la. Mɔbiliw bɛ boli ni fɛn min ye, isansi tɛ yan, u tɛ pusɛri ci wa, o fana isansi feere ka d'a la. Mɛ ni nin kɛra, n'i m'a saraka, i ye nkalon de tigɛ. Jumasi den ka saraka, o ye amaridi de ye. Mɛ a ti sa k'a fa dɛ, n'i y'a fa tɛ i yɛrɛ fa. I b'a san ni wolodon kɔni don, wolodon haya o bɛ ta min ka basumala don. O kɔfɛ yiri 3 b'o la, ni maa min kɛra cɛ ye, o yiri fɔlɔ dugalen zɛrɛ nin ɲɛ, o sabanan o ye torojɛ ye. Nka a ti kari k'i ko tɛ, n'i ko tɛ i ta b'i tiɲɛ. Haya min b'a la, a bɛ bɔ basumala kɔnɔ. Ni nin bɛɛ dafara, basumala haya o t'e bolo, n'i ye yiri in kari k'i ko, i ye fu kɛ. Basumala o haya t'e bolo, e t'o dɔn. N'i ye awa misi in fa, i ye fu fana kɛ. A 3 de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye pour que masaya ka dafa. O tuma kow ka ɲɛɲini a ɲɛɲini yɔrɔ la. N'i y'a ɲɛɲini ten k'a ta ten k'e y'a mɛn, i ye fu de kɛ. O tuma n'o kɛra, jumasi den musoman, ale bɛ kɛ maa ye, a bɛ fɔ o de ma, o ye doniba ta de ye. Hali ni miliyari b'a cɛ bolo, cɛ b'a jigi da ale ta kan. Muso min cɛ b'a sigi k'a jigi da muso ka nafolo kan, o de ye jumasi den ye. N'i yɛrɛ wolodon sarakalen tɛ, i bɛ kɛ cɛ faden de ye. E bɛ hɛrɛ sɔrɔ, cɛ bɛ bila i la, k'a sɔrɔ e bɛ ka i ka musaka bɛɛ i yɛrɛ ye, denw ka musaka, ni e ma min kɛ du kɔnɔ, o ti kɛ. Nka cɛ bɛ tila ka kalo ka bila i la, cɛ wa balima wa, bɛɛ bɛ juguya ka bila i la. Nka e yɛrɛ de y'i ka musaka bɛɛ ye. O tuma na jumasi den de ye ɲɛtaa musoman, wa cɛman fana bɛ ten. Foyi tɛ se ka ɲa ne ten. Ɔ mɛ bɛɛ bɛ kalo bila i la du kɔnɔ. O tuma na n'i b'o saraka, o bɛ kɛ ni amaridi ye. Adamaden kɛlen ka bunsi bɔ, adamaden kɛlen k'a balikuya san 13, n'a sera o ma, ka n'i yɛrɛ nɛgɛ. Walahi, sɛni ni sagani tɛ se ka foyi ɲɛ adamaden bange don rɔ. Bange don tɛ denkundi ye dɛ. Non, denkundi saraka tɛ dɛ. A b'o bɔ saga fila fila, nka o tɛ dɛ. Ni bangedenw ma saraka, a tɛ ɲa. Seko Amadu bɛ yan, Banikɔ Amadu. N'i bɔra jumasi la, i b'i kun da tɛnɛ ma, a baro yɛrɛ teliya ma, n'o tɛ a tɔw ka ca. Fɛn minnu bɛ k'a rɔ, a bɛɛ ka ca. Finiw bɛ dɔw ta rɔ ka fara nin bɛɛ kan. Awa ntɛnɛn ta, o ye ntura jɛman pewu pewu ye. O tura jɛman n'o haya sɛbɛnla ka bɔ basumala kɔnɔ, n'o sɛbɛnla, o basumala kelen, o haya 7 ye adamaden kelen kelen bɛɛ ka dɔnni ani ka hɛrɛ ni bonya b'o de kɔnɔ. Nka n'i y'a bɛɛ sɛbɛn k'i ko, ni den dɔ ta bɛnna o don ma, e ni den ti bɛn bilen. O de kama dɔw bɛ taa bɛɛ sɛbɛn ten k'ale b'i ko, n'i ko na i ta tiɲɛna. Siga tɛ nin na dɛ. Min ye e ta ye, n'o dɔnna, a banna o. Ni bangedon ma dɔn, don kelen bɛ don na, don bɛɛ bɔra o de la. O dɔnnen don, wa a bɛ ta o de kan. N'i sera sange jukɔrɔ, n b'o kalasira yira i la. O tuma na, o ntɛnɛn don, o yiriw, awa yiri 3, cɛ ta, muso ta, yiri 4, ka taa se misi in ma. Furu dɔ b'a kɔnɔ, fila furu, n'o furu ɲaga bɔra, o dɔɔnin bɛ fara yiri in kan. Wa ye dɔw ɲɛna k'o furu ɲaga in de bɛ bɔ ka manaba dɔ fa fana. O tɛ o. Hali o ti tɛgɛ fa yɛrɛ. Fura nɔfɛ ko don k'a fara yiri in kan. O furamugu de bɛ kɛ wusu, i b'i wusu, haya in b'a la. O tuma na i b'i ko nasi la k'i wusu, saraka in bɔlen kɔ. N'o kɛra ka ban, o t'o bannen ye. I ka diɲɛlatigɛ i b'i ɲɛ a la o. Hadamaden ye tile yolo de ye, n'a ma kɛ tan a ti ɲa. Ni mun t'a ma bɔ yen, tile ɲɛ ti ja. A ti ja dɛ, siga t'a la. E b'a kɔlɔsi hadamaden ka ko k'a datugu nin saraka fasɔn ninnu wolodon, o de b'a hadamaden ka ko datugu. Tile bɛ yen o, mɛ ni kaba nɔgɔ bɛ yen, hɛ, e hakili la ko fɛn dɔ kolo man gɛlɛn tile de ye. Fɛn dɔ kolo ka gɛlɛn ye. Kaba nɔgɔ bɛ biri a ɲɛ, ɲɛ ti da tile kan fo ka wulada se. Tuma saraka gɛlɛn bi i dabiri adamaden gɛrɛsɛgɛ da la. O dɔw sigi mɛ he min san dan bɔ ma papiye sɔrɔ, n yɛrɛ bɛ taa. E tɛ foyi la, cɛ gɛlɛnya de da dama kɔ. E ye dɔɔni, e y'a ɲɛɲini yan, i t'a sɔrɔ. Mɔgɔw ye nafa sɔrɔ Seko Amadu la sa diɲɛ kɔnɔ. E min ta kɛlen don, n'i ma nafa ye ne la halisa, Ala deli i bɛna nafa sɔrɔ. A bɛ faamu. O tuma na ni maa ka saraka bɔra nin cogo in na, tɛnɛnden i bɛ tɛnɛn den ye, i b'a sɔrɔ maaw don u ka farinw da la, mɛ u tɛ juguya dɔn. O tuma kabila bɛɛ b'a faamu sa, e nin jamanen don koyi. Mɛ i bɛ taa sɔrɔ yen, a ta bɛ dun. A b'a di bɛɛ ma, kungo o kungo b'a n'u ka du kɔnɔ ale. Fɛn o fɛn b'a na kabila la ale. N'i y'u hakili jigilen ale la, fɔ kungo kɛ bɛ k'u sɔrɔ. O ye tɛnɛn den ye. Ale de ye dabaralamɔgɔ ye, nka a tɛ juguya dɔn. Mɔgɔ min bɛ se ka kabila bɛɛ dɛmɛ, kɔnɔjuguya t'a la, o ye o ye. Mɛ n'i ye namara ko ni janfa kɛ, a b'a f'i ɲɛ ɲɛna pa. O se ko ja mɔgɔ ɲɛ. Ntɛnɛndenw aw filɛ nin ye. O tuma na olu ka saraka ntura jɛman pewu pewu de don, n'i b'a fɛ ka masaya kɛ. N'o ma kɛ, e ka ko de bɛ kɛ futinɛ dɔrɔn ye. Ale bɛ don ko kɔrɔ futinɛ. Foyi ti ɲa, futinɛ b'a kɔ. Maa tɔw bɛ ko min kɛ kelen, n'a y'o, maaw bɛ ko min kɛ siɲɛ tan, n'a y'o ko kɛ ko kelen, a bɛ kɛ komi a ka dugu bila. O ye tɛnɛn den ye. Ale ka saraka nturajɛ a bɛ b'o la. Tarata den, o ye masa Solomana ka don ye. An ka segin tɛnɛn la dɔɔnin dɛ. Maa bonsi dilan don tɛ tɛnɛn don ye, muso kuntigi don tɛ tɛnɛn don ye, muso ka jabida don tɛ tɛnɛn don ye, furutaama don tɛ tɛnɛn don ye. N'i ye nin fɛn o fɛn kɛ tɛnɛn don, i mako bɛ sa. Maa min b'a kun ji tɛnɛn don, muso min b'a kun digi tɛnɛn don, cɛ min b'a bonsi dilan tɛnɛn don, i bɛ sa don o don, hali ni den 20 b'i fɛ, o bɛɛ bɛ taa k'i sigilen to. Dɔnni tɛ kunfɛ ko ye. O tuma na muso min bɛ jabi da tɛnɛn don, i tɛ furu laban, i furu bɛ sa. N'a ye muso min furusiri kɛ tɛnɛn don, siga foyi t'a la, a bɛ sote fana. Tɛnɛn don de ye jagokɛminɛnw ta don ye, butigi dayɛlɛ don don, commerçant t'a don minɛnw ta. Nka maa tɛ taa i kunfɛ ko la. N'o tɛ n'i bɛnna ni labitani fana y'o la, a ntɛnɛn bɛ yɛlɛma k'i bolo ko wɛrɛ ye. Ala k'an kisi o ma. O tuma na an bɛ taa tarata la, masa Zurukaranɛni o ka don don. O Zurukaranɛni min filɛ, ale de tun ye nafolotigi ye, ale ye diɲɛ mara k'a mara fo kɔgɔji kɔfɛ. Hadamaden ma da k'a ye nafolo sɔrɔ ka Zurukaranɛni bɔ, u ka don de ye tarata ye. Maa min ye tarata den ye, n'i y'a ye kule la, a m'a ɲɛɲini sugu bɛɛ. Maa min bɛ yen n'a kana ka gɛlɛn, maa min kana ka gɛlɛn o don. Bari kana gɛlɛya bɛ yen o. E kana gɛlɛya ye dɔwɛrɛ ye yan. Ɛ n tɛ tiɲɛ ye sa, Ala bɛ yen. Ala bɛ yen, e wolola k'a sɔrɔ Ala bɛ yen. I fa ka fa o kun ye kɔmatigi ye yan k'a sɔrɔ Ala bɛ yen. O kun ye yan, Mali jɔra n'o de ye kɔmaw ye yan k'a sɔrɔ Ala bɛ yen. I t'i jɔ mɔgɔw ka mɛnni kɛ. Fɛn dɔw bɛ yen, o bɛ yen koyi, mɛ fɛn wɛrɛ bɛ yen. Ala bɛ yen, dɔgɔtɔrɔ fura bɛ yen, Ala bɛ yen, tu bisimilayi bɛ yen, Ala bɛ yen, yirisun bɛ yen, Ala bɛ yen, nsukɔrɔ bɛ yen, Ala bɛ yen, kuma ɲuman bɛ yen, wa Ala bɛ yen, wa dufa da fana bɛ yen. Ayiwa, n'i ko ko dufa da tɛ yen, ko Ala bɛ yen. A ma nɔgɔn. Subhanallah. Siga tɛ n na. Ala de ye bulɔkiba don a yɛrɛ la k'a fɔ hɔn 2000 la, taa i ka na sa. C'a faamu. Ala bɛ yen, nka sababu bɛ yen. Siga t'a la, nin ye tiɲɛ ye. Walahi dɔ bɛ kɔgɔ k'i ka na rɔ. Sababu. Siga t'a la. Nka sababu in bɛ ju ye Ala ye koyi. O don. Nka n'i ko Ala bɛ yen, k'e yɛrɛ ti foyi dɔn fɔ Ala, i da i fasalen n'i bɛ sa. Siga t'a la. An ye Ala dɔn koyi. Nin ye tiɲɛ ye. Nka an ye Ala dɔn. Aya. Nka an ye Ala ka sabuw fana dɔn. Siga t'a la. N ko Ala dɔnbaliya dɔ ye ka Ala dɔn ka ban ka Ala ka sabu dɔn. O fana ye Ala dɔnbaliya dɔ Ala ye o. dɔnbaliya don. Cɛ, ni Ala y'i sɔn. Ee, a sɔnni, Aya. a sababu bɔra jɔn na? Tiɲɛ. Ala ye ne sɔn. Aya. Ala ye ni ce. Nka Ala, Aya. e de y'a to i ye Solojan bila, Solo ye ne sɔn dɛ. Tiɲɛ. Ala, e de y'a to i ye Seduba bila, Seduba ye ne sɔn Siga dɛ. tɛ n na. Seduba barika ye. Aya. Ala barika tiɲɛ don. Ahan. Nka Seduba i ni ce. Siga I t'a la. n'o mana ɲɔgɔn ye, Ahan. o yɛlɛ duman. Ayi. A Sedu i ni ce. I ye min kɛ n ye fo ka n sa. A tɛ A ti bɔn. Nin ye tiɲɛ ye. E bɛ taa nin fɔ Ala ye. Ayi. Ee Bakari, siga tɛ n na. Nin ye tiɲɛ ye. Ee, Ala ka sababu bɛ yen de, ni maa o maa y'i nɔrɔ sabu la, i b'a sɔrɔ. Walahi. Ala bɛ maa sɔn. Tiɲɛ. Nka Ala bɛ sababu, o de bɛ maa sɔn. Tiɲɛ. Ala bɛ maa sɔn. Ayiwa. Sababu, o Tiɲɛ. bɛ maa sɔn. Siga t'a la. Ala de ye sabu yɛrɛ ye. Aya. Faliyartaku fil asbab. Nin ye tiɲɛ ye. Sɔnni bɛɛ sabu ye Ala ye. Aha. N'i ma da o la, Tiɲɛ. Ala filɛ nin ye. Ayiwa. A ko arahimati rabbika. Aha. Ne Ala, ne bɛ maaw, a ko Aha. ne Ala, ne ye hinɛ masa ye Tiɲɛ. ka bɔ n yɛrɛ yɔrɔ. Aya. Nin ye tiɲɛ ye. A ko ya azizu ya wahabu. Ne Ala, ne ye setigi de ye, Tiɲɛ. wa min maaw sɔn. Siga t'a la. Muluku samawati wal ardu wa ma bainahuma. Ayiwa. Ne Ala, ne de ye sankolo mara tigi ani dugukolo mara tigi, sanu ni sɔrɔ ni gɛrɛsɛgɛ ani bani. Tiɲɛ. Ne de y'a tigi ye. Siga t'a la. Sankolo ni dugukolo cɛ, hɛrɛ min b'a kɔnɔ, ne b'i ta don. Siga t'a la. Faliyartaku fil asbab. Fil asbab. Fɛn min b'i yɛlɛ ne ka sababu kan, wa a bɛ se ne Ala ma. Nin ye tiɲɛ ye. Ee. Cɛ, escalier de filɛ, o sababu de ye Siga t'a la. waasi ka se Ala ma. Walahi. Nka i surumani m'i jɔ dugu ma, i tɛna Ala ye I dɛ. t'a ye. O tuma na, Ala ko in bɛ tan, wa dɛbɛli bɛ tan, Tiɲɛ. wa sɔrɔko bɛ tan. Aya. N'i nɔrɔla sisan grand opérateur économique dɔ, hɛ, n'o kunsir'i ma Ayiwa. i ka bureau ma, Han. ka t'i ka bureau nin ci k'o jɔ ba i la, Ayiwa. ka nafolo dayɛlɛ k'a sin ma, ha, i na Ala ye o. I b'a ye. I na affaire, i na a tɔgɔ ye di, affaire économie de don, I b'a ye. opérateur Opérateur. économie, Kosɛbɛ. i n'o I b'a ye. ye fo k'i sa, a tɛ ko A b'i tɛ kɔnɔ. bɔ i kɔnɔ. Siga tɛ n na. Ee Bakari. I ka seli waati in dɛmɛ ka di i ka o ka coup de fil ye. Siga t'a la. Nin ye tiɲɛ ye. Siga t'a la. Patron bi ka n wele, Ah. hɛ, a n'a kɛ f'i bɛ galaba seli fɛ. Walahi, siga t'a la. O tuma na, maaw, a ye sabu in di. Tiɲɛ. Ala ye sabu min d'a ma, a y'a ɲini. Nin ye tiɲɛ ye. O tuma na sa, o tarata don, n'i b'a fɛ a den ka kɛ fɛn ye, Tiɲɛ. a ka saraka t'i bɔ sogo ma dɛ. N'i y'a bɔ nɛnfɛrɛ la dɔrɔn, i y'a bila avance la. Ayiwa. I b'a ka saraka bila fɔ lazara ni selifana cɛmancɛ. Tiɲɛ. Ale bɛ saraka ni wulɛmɛ de ye. Aya. Ni dɔnni ni awa, filaw b'a fɔ ko wulɛmɛ, bamananw b'a fɔ ko sankaba bilenman. Kosɛbɛ. O de ye tarata den ka fanga n'a ka nafolo, O don. o de y'o saraka ye. Siga t'a la. I ɲɛ bɛ nin cɛ o cɛ la k'a bɛ fanga la, jɔyɔrɔ b'a la, wolodenw kan ka saraka. N'a sarakara, i b'a, a bɛ bila cɛw ɲɛ, o t'a ka cɛya ye. Siga t'a Mais la. e ɲɛ t'u la, o dan bɛ relation dama la. Dan b'o Mais la. a kow bɛ taa ɲɛ de. Ayi. Ee. I t'a ɲɛ. A kelen tɛ cɛ ye o, dugawuden dɔ b'a woloden saraka, Tiɲɛ. o n'a ka jala, Tiɲɛ. o bi tɛmɛ i la. A b'i tɛmɛ. Siga t'a la. Directeur dɔ sigilen don, ale yɛrɛ tɛ foyi la. Ayiwa. Ale ti e ma Ala dɔn ka kɔrɔ. Ahan. E nalen bureau na, e bɛ Ala dɔn. Ayi, t'a ye. Donc e b'i sigi sa ko Ala, u bɛ nin nkalon ka bɔ yen. Siga t'a la. Kuma dugawuden dɔ kɛlen Ala deli, o de bɛna sigi. Siga t'a la. Wa ko in bɛ taa tan min. Nin don. A kana tulo k'a ka sabu la dɛ. Aya. O tuma, o tarata den, o de y'a ka saraka ye. Tiɲɛ. Yiri 4 ni muso don, Awɔ. yiri 3 ni cɛ don. Tiɲɛ. Haya min b'a la, basumala don. Misi o kɔnɔ furu, n'o ye furu ɲaga ye, n'a bɛ fɔ o ma gɛni furu wali fila furu, o de y'a baara ye. Tiɲɛ. Nin don. Bolo sigira in ka cɛ o cɛ ɲɛ, i n'a fiɲɛ bɔda don ye. Siga t'a la. Nka n'a fɔra ko mɔgɔ bɛ sa, n'i ma sa bilen, aa, ni saya ma bɔ bilen, a tɛ da o la Ah, a dɛ. ma Suru nɔgɔn. t'i ka maliden ye. Siga t'a la. Nin ye tiɲɛ ye. Nin ye tiɲɛ ye. Adamaden o bɛ yen, nka maliden fana bɛ yen dɛ. Maliden bɛ yen. Bali hadamadenni, Ayiwa. o bɛ yen, Siga nka t'a la. maliden o fana bɛ yen. Nin ye tiɲɛ ye. Ee. Bakari. N'i ye adamadenya ɲɛ sɔrɔ, Ayiwa. i fana k'i jija i ka malidenya ɲɛ sɔrɔ. Tiɲɛ. N'i m'o ɲɛ sɔrɔ, i ma tila. I ma tila dɛ. Nin ye tiɲɛ ye. Karamɔgɔkɛ, Ayiwa. Seko Amadu filɛ nin min na, ne ye nin baara in kɛ k'a di diɲɛ ma, Kɛra. ka page kelen créer. Ayiwa. Ne ye san 8 kɛ Mali kɔnɔ, ne ma mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se page créer ne ɲɛ. Walahi, siga t'a la. U ye wari min minɛ k'a dun ne bolo page créer la, ne t'o hakɛ dɔn. N ko ne yɛrɛ bɛ n sigi bi de, n ko kuma o page yɛrɛ cogo ye nin ye wa, ou bien ko wɛrɛ b'a rɔ? Tiɲɛ. Ee, ko in y'a bɛɛ de ye. Ayiwa. O b'a sɔrɔ ne ye n sigi, ne ɲɛ bɛ 15 000 dira maa kelen dɔw ma. Walahi. Ee. O page ko nana bɔ a la Ayiwa. ko a bɛ monopoliser. N ko o ye jumɛn ye? N y'o ɲɛfɔ. Mali kɔnɔ, ne ye Mali yaala k'a ban, ne ma cɛ kelen sɔrɔ, n ma muso kelen sɔrɔ, maa min sera k'a monopoliser ne ye koyi. Ayi, min b'a na k'a b'a monopoliser, o bɛ page dayɛlɛ a yɛrɛ ye. Ɔ kɛ diɲɛ bi ne filɛ, 100 000 abonnements, 200 000 abonnements o yɛrɛ ka page kan. Ni ne kumana o kumana, a b'a fɔ n b'a la o, a bɛna ɲɛcɔ. Ale monopoliser la don o don, n'a jigir'i kun, i b'a ye. Ne b'a la san 8, ne ma foyi ye. Ne de tor'o la ka Mali kɛ, ka fɛn bɛɛ kɛ. Maliyɛn kelen, tuma bɛɛ u bɛ mɔgɔ kura yira ne la. Ni min ye wari dun k'i fa, u bɛ maa wɛrɛ yira ne la ko nin de bɛ sa la. Walahi, u ye ne susu kan susu kan susu. Ne de tora n ko i ɲɛ tɛ. Fɛn dɔ fɔra ne ɲɛna Mali kɔrɔ, i cɔ ne ka jamana in to yen. Ne de ye weleli kɛ o Kodiwari ka den a musoman Faransi. O ko ne ma: "Ɛ Seko, nin don wa?" N ko awɔ. A ko i tɛ mɔgɔ si dɔn min bɛ dɔ si la Mali kɔnɔ? N ko n b'o dɔn. Muso dɔ bɛ yen, n y'a ɲɛfɔ o ye. Nin bɛ an balakaw de ye. Cɛw, ne bɔra a kɔ. Muso in ye a lajɛ dɔrɔn, a ye ne ni dɔ bila. A ko nin ci ma, nin ci ma, a bɛ k'a contact ni fɛnw da. Aa, a ko fɛn dɔ bɛ Google kan. A ko nka komi compte dayɛlɛ m'u yɛrɛ ɲɛ dɛ Seko. N k'o tɛ baasi ye, o balo b'o la san 8, o t'o wuli. Ne bɛ se bɔ a dingɛ kɔnɔ cogo di? A ko fo ka compte dayɛlɛ Faransi wali Abijan. Muso in k'o yɔrɔ bɛɛ, a ko a ka suma. Muso in ye compte dayɛlɛ o yɔrɔnin bɛɛ. Ne bɔra a kalama o don. Ja mɔɔw bɛ balo mɔɔw la nin fana yɔrɔ ye. Ala k'an kisi. Ee Maliyɛnw, a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mɔgɔ min sera ka t'o monopoliser ne ye, o kɛra Ivoirien de ye. Mais Mali bɛɛ, ayi, mais cɛ caman bɛ yen, o sigilen tulo bɛ ne la o. K'a du k'a du san 8, don o don u bɛ na ni maa kura ye. Ne kɔni y'a kɛ, mais nin bɛ se k'a tɔ laban fo ka taa mɔya Mali bila ka taa jamana wɛrɛ, a tɔ ma laban. N tun bɛ k'o yɔrɔ de fɔ. Malidenw, a ye ɲɔgɔn hinɛ minɛ. N'an ma ɲɔgɔn hinɛ minɛ, fo aw ka ɲinɛ b'a ka dɔnnibaaw ni maa kumabaw tenda la. A sago ye min ye Mali kɔrɔ, a t'a sɔrɔ yan. Duuru ye nɔgɔya tɛ se ka tɛmɛ min kan fiyewu, u bɛ bɔ baramuso de yɔrɔ ka sin aw ma. Baramuso, i ta y'i ka kow ye. A sago ye min ye, a t'a sɔrɔ. Bari aw faw bonyana yan, o de y'olu tɔgɔ da yan ko Malidenw. Baw bonyana yan, o de y'olu kɛ musobaw ye n'u ye aw wolo. Ɔ n'a kɛra k'a t'a fɛ ka ɲɔgɔn hinɛ minɛ, baara ma ca a bolo. Ala k'an ta. O tuma tarata den, o de y'o ka haya ye. Araba den, o tuma na Nabila Musa, Isa, Hawa, Mariyama, olu de ka don ye nin don in de ye. Nabi ɲuman dama dama ani furumusow. O don in filɛ, misi min y'o saraka ye, o de ye misi min fari ye bugurin ye, n'a bɛ fɔ o ma ko saabugu. Yiri saba b'o fana la, cɛ don. Yiri naani, muso don. A bɛ saraka nin cogo kelen la. A haya ye basumala kɔnɔna la. O tuma na dɔnni yɛrɛ gundo de b'a to ni haya bɛ se ka sɔrɔ. N'o tɛ, e bɛ se k'o sɔrɔ wa? N'i ye araba kelen haya di maa kelen ma, ale bɛ se araba den bɛɛ saraka. E dɔw ji bi moriya tiɲɛnen k'a kɛ janfa ni ɲɔgɔn ta cɛ, a bɛ gundo la. An ka maa sɛbɛn minnu bɛ ka na, an bɛ k'olu denw ta sarakaw. E nana sa, i ma na o, i ka ko i bolo, i taga yɛrɛ. Alamisa den, o tuma na ale ye mɔgɔ min ye, alamisa den, o bɔgɔ talen bɛ hijabu de kan. Sanu ni gɛrɛsɛgɛ, nafolo sugu bɛɛ, o bɛ alamisa den gɛrɛsɛgɛ rɔ. N'ale kɛra muso ye, i bɛ muso minnu ye ni cɛ kow ka d'u ye ani cɛya baaraw don, cɛw ka ko kɛtaw, cɛ bɛ se ko o ko kɛ, alamisa den musoman bɛ se k'a kɛ a denmisɛnninma, nka furu man d'a la. Furu man d'o la. N'ale donna furu la, a ma tila dɛ. Ale tɛ se ka cɛ sɔrɔ ka sigi, nka cɛw b'ale kɔ de su ni tile. A ka di diɲɛ fɔlen ye, nka foyi. N'a donna yɔrɔ o yɔrɔ, diɲɛ b'a kanu, nka foyi. N'a kɛra cɛ ye, a b'o cogo rɔ fo musow bɛ samara don a nɔfɛ ka kelen ta ka sigi. O ye baara y'i bolo dɛ. Wa n'i sera ka kelen min ta k'o sigi, o bɛ taa tasuma daga de sigi i kuncɛ i yɛrɛ ɲɛna. A bɛ kɛ ten e ɲɛna o. N'o tɛ, i b'a sɔrɔ muso in b'a seko la, nka e yɛrɛ de tɛ se k'o faamu. Aa, o kama ntɛnɛn den n'o furula alamisa den ma, o hɛrɛ ye dɛ. Wali alamisa den ka furu ntɛnɛn den ma, hɛ, o tɛ tasuma ni fiɲɛ ye O y'an ka taa ye. O tuma na ntɛnɛn den, n'i y'o furu tarata den ma, i y'u ka du ci koyi. Sisi dɔrɔn ne bi bɔ, o ye ji ni tasuma ye. O tɛ taa. O tuma dugukolo, n'o ye araba don ye, o dugukolo sa, n'i y'o furu tarata den ma, o ye ji ani dugukolo ye. A ka yiri furu, a bɛ nugu, a bɛ nugu bɔ, a bɛ nugu, suma bɛ bonya. Kosɛbɛ. O tuma maaw fana k'a lajɛ dɛ, furu ti kɛ ten. Don fana bɛ u la. Don dɔ den bɛ yen, n'i y'o furu don dɔ ma, i ye u ka maaya ban. Tuma na mɛ nin bɛɛ ɲaami b'i ka jamana in n'o ye, a bɛɛ bɛ kule la, n ta tiɲɛna, n ta tiɲɛna, n mago sara. E mago bɛ sa kɛ, k'a b'a ɲɛɲini yɔrɔ la, a ɲɛɲinina. A ma ɲɛɲini. Dɔw b'u kaliden, n tɛ cɛ si fɛ ni nin tɛ. Ɛ, ne b'a fɔ, ne ba, e y'a dɔn fɔlɔ ni e hɛrɛ kɛ cɛ don wa? Muso dɔw bɛ yen, cɛ dɔw bɛ yen, i bɛ don furu dɔ rɔ, o tɛ foyi ye, i fili a siri furu kɔ. E b'a si dɔn. E b'i cɛ ka don rɔ ni force ye. Ni mago ma sa, a ye kow ɲɛɲini. N'a ye ko ɲɛɲini, dɔnni ye tiɲɛ ye. Dɔnnikɛla b'a fɔ a ye. O tuma na, o ye alamisa den ye, o bɛ saraka ni misi min ye, Nabila Isa ka kisa la, suratu Bakara kɔnɔ, misi min fari ye nɛrɛ ye, n'a bɛ fɔ ɔlɛ, o misi in de ye awa alamisa den ka saraka ye. Ne m'a fɔ e k'a bɔ, wa a to yen bani. Mais maaw mako bɛ nin na su ni tile, u bɛ k'a kɛ o. Surtout Kɔdiwarikaw, n ka foli b'a ye. Burukina, n ka foli b'a ye. Malidenw, a sɛbɛw, n ka foli b'a ye. Baaraw t'a la, n'o bɛ fɔ, sɛbɛ fɔ o la dɛ. Mali maliden sɛbɛw, n ka foli b'a ye. A n'a laadiriw, n ka foli b'a ye. Faransi ka den sɛbɛw minnu bɛ yen, an ka maliden sɛbɛ minnu bɛ yen, n ka foli b'u ye. A n'a laadiriw. Espagne ka den sɛbɛw minnu bɛ yen, ni malidenw ni Kɔdiwari ka denw don, n'a sɛbɛw don, a n'a laadiriw, n ka foli b'u ye. Itali b'o cogo la, Allemagne b'o cogo la, Amérique ka denw, Laginɛ, Senegali, Mali, Kɔdiwari, Burukina, o den minnu bɛ Amérique jamana kan ani Canada, o tuma na ani Angleterre, a sɛbɛ sɛbɛ sɛbɛw bɛ yen, n ka foli b'u ye. Ni dɔw bɛ kuma la sisan sisan, n balimamuso bɛ yen sisan sisan, n'a tun bɛ kuma la sisan, ko Jalo, a n'a lamɛn, o Jalo don, an fila don, awɔ, maloya da ani hɔrɔnya da, o ye ale de ye. N ka foli b'u bɛɛ ye. O tuma na, k'a f'i ye, alamisa den n'a sarakala nin cogo la, ɔlɛ misi la, walahi, e sago ye min ye, i b'a sɔrɔ i den ka mɔgɔya la. N'o ma kɛ, a mako bɛ sa, a bɛ to yaala la cɛw kɔ fo ka taa kɛ a bɛ taa kunfɛ. A bɛ so bila. Alamisa den. O tuma juma den, n'o ye dankɔrɔba yɛrɛ ye, Ala ye fɛn dɔw kɛ juma don, o ma kɛ don si la. Ni diɲɛ banna, don bɛɛ ka masaya bɛ segin juma kɔnɔ. A ye sabali koyi. Ko in ma kɛ kunfɛ o. Jabaru masa. Ala kalila ka gafe sabatilenw kɔnɔ, ni diɲɛ bɛ wuli, a bɛ ban don dɔ, juma don. Kiyama jɔ don, juma don. An fa Adama bangela don jumɛn? Juma don. O tuma na, mais a ka masudu ye min ye, o ye araba. A bonya k'u bɛɛ araba ye, cɛ tɛ de ye. Araba, alamisa, juma, saba in de yan. Ɔ, n ko ko in ye tan, dɔnni in tɛ kunfɛ ko ye, e t'a si dɔn. A ka barika kuru bɛɛ bɛ segin de, den m'a bange. O tuma a barika bɛ segin kɔfɛ ka taa tile 3, ni cɛ don, ni muso don, tile 4. O de ye ko in ye tan. O de la an fa Adama ka saraka bɛ taa ta fɔ araba don in ma. I ye ko in faamu? O tuma na, maa min bangela n'a bange don ma dɔn fɛsɛ fɛsɛ fɛsɛ, ni Seko Amadu b'a wolo don saraka, a bɛ ta juma kan de. N'i y'a ta juma kan, a bɛ kɛ komi a don filɛ i kɔrɔ. A bɛ faamu. O tuma jumaden min filɛ, jumaden kunko ka gɛlɛn, i b'a fɔ ko filani cɛman 2. Ni maa min ye filani cɛman 2 wolo wa, hali n'i bɛ miliyari la, i bɛ yɔgɔyɔgɔ dɛ. I b'a yiri ko de. N'i ye filani musoman 2 wolo, o ye hɛrɛ daminɛnen ye, nka tere dɔ fana b'olu la. Kelen ka ba fili, ka ba fili ka taa fa dɔ wɛrɛ fɛ, fa k'u lamɔ, walima fa yɛrɛ ka bɔ yen. Ko ninnu tere b'u la. O de kama gɛlɛya saraka fɔlɔmɔgɔw kun ye saraka min dɔn filanin ko la, n k'o de ye ka sinsin sigi, filanin sinsin k'o sigi, ka filaninw bolo minɛ ka yaala, filaninw b'aw fɔ, a b'u sɔn dɔrɔmɛ 2 2, o de tun bɛ dɔ bɔ a kɔlɔlɔ la. Nka sinsin ko in t'a solution ye. A solution ye yiri de ye, a n'a yiri n'a haya, o de b'a la. Ni maa ma se k'o kɛ, i b'i lanɔgɔ ka taa fɛ de. Sani filaninw ka kɛ maa ye, i bɛ wulu ko sara la. N'i ma jan kɛ, furu bi sa yɛrɛ. U ɲininka bani filanimatigiw, ne ka filaniw bɛ n bolo, Ne ka filaninw wolo sa, e ka denba ɲininka, o tɛ bɔ a kɔnɔ dɛ. Filaninw wolo sa y'ale mago sa pewu, mais an b'a yiri ko an t'a haya dɔn. O jumadon min filɛ, n'i b'o den ka ko saraka, o ye masa de ye, masakɛ. Mais n'a ma saraka, a bi kɛ maa kuntan ye, barima a bi don ko kɔrɔ, a bi tɔɔrɔ de y'a la. O tuma o bi saraka ni sangaba misi de ye. N'o m'i ja, nturajɛ don. Haya min b'a la, basumala a bɛ ta o de kɔnɔ. Adamaden ka ko bɛ daminɛ alihamudulilahi, k'a daminɛ bisimilahi la. Bi Asimi n'o ye basumala ye, ka taa bila wala dɔɔnin la, nin kelen kelen la, dɔgɔkun tile 7 de b'a kɔnɔ, haya 7 o fana don. O tuma na, n'i ye kelen ta i kunfɛ, n'i t'a dɔn, i b'i yɛrɛ fa. Bari n'o bɛɛ ni i balima dɔ ta ma, i n'o ti ɲa diɲɛlatigɛ rɔ. Maa ti maa wolodon ko, maa ti maa wolodon nasi ko. O tuma na, nin de ye adamaden bangedon cogoya fɔlen, dɔgɔkun tile 7. Ni min y'a kɛ, i b'i yɛrɛ. Seko Amadu bɛ yan o. N'i b'a fɛ k'a kɛ, n tɛ nin ye wa? Telefɔni nimoro tɛna bila, n'olu bilara, an n'a faamu. I sago, Ala sago. Wajibi t'i da la k'i k'a kɛ. I y'a saraka, i m'a saraka o, n'anw ta sarakara ka ban, an bɛ Ala fo n'a ye. Anw fana tɛna ɲina, an tɛna dɛsɛ k'an denw ta saraka. O tɛ o tuma, a janto de la, a kana denw fili ten i n'a komi bagan. A y'u saraka. N'i y'a saraka, maa ka alijinɛ ɲini saraka ka ca, mais maa bange dɔw ka diɲɛ sɔrɔ, o saraka ye kelen ye o. Maa wolo dɔw bɛ o la. Mais nin bɛɛ kɔfɛ, dɔw mana denkundi kɛ, olu bɛ na: ne bamuso, a ye saga 2 fa. Hali n'a ye saga 10 fa, e b'a si dɔn ne ye. N'a fɔra bange, a fɔra den bange don nafolo n'a dolo. Kosɛbɛ.